bebeke keba amina kelente an bolo an te jigi dugumana na ka taa lajɛ bolola baara ma don bala an fɛ yan maa mun bɛ bi k'olu bɛ kalan kɛ ko ka tila ka taa lawaleya ni dɔgɔtɔrɔw bɔra la ale ni minnu sigilen don ni olu ye bolola baarakɛlaw ye camancɛ kalanso i b'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye kalaninjɛ u b'o de kɛ lawaleyali min n'o o fɛn ka ca wa o mɔgɔ de fana jama ka ca kosɛbɛ minnu bɛɛ lajɛlen ko ka taa don biro kɔnɔ o de la sa n'i ye kalan kɛ ka sɛgɛn n'i ma fosi ɲɛ n'i bɛna mɔgɔw kɛɲɛso kiba u tun bɛ t'i don sɔrɔsiya walima polisiya la n b'a fɔ ko o bɛɛ y'a ye dɛ nka an ka jamana kɔnɔ yan lakɔlɔsili dɔ fana ye tali kɛ o la munna anw tɛ se k'an sigi k'an miiri munna anw tɛ se k'an sigi k'an hakili jagabɔ kiba sabula anw ka hakili jagabɔ an ka miiriw olu bɛɛ lajɛlen ni politikikɛlaw de bɛ bɛn ɲɔgɔn ma fanga dɔ binna yanni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an k'a lajɛ an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo di o taa ɲɛ hukumu kɔnɔna na fɛn bɛɛ kuma bɛ fɔ fo sini ɲɛsigi kuma a bɛ taa kɛ jɔyɔrɔko kuma ye a bɛ taa kɛ politikiko kuma ye a bɛ taa kɛ tɔn sigicogo kuma ye a bɛ taa kɛ fɛnw ye fɛn minnu yɛrɛ bɛ yen i tɛ jamana ka sini ɲɛsigi kuma ni yiriwali kuma fosi y'a la wa hali ni kuma sera olu ma i bɛ mun bɛ sɛbɛn sali kɔnɔna na ayiwa tina kɛ 2 minutes ekɔliko in an t'ale la fɔlɔ dɛ an bɛ ka jamana de ɲini jamana jumɛn bɛ ka ɲini kɛba ko ka politiki fɛɛrɛ ko ka o de ɲini an y'an t'o la an nana ni bolofaraw ye bolofara minnu bɛ yen ka minisiriso sigi ko baara ni baaradege minisiriso kɛba o baarakɛyɔrɔ minnu sigira a APJ a ANP a FAFPA a fɛn fɛn bɛ yen olu ye min yɛrɛ mago ɲɛ u yɛrɛ ye o to o baara ɲini ka di maaw ma sabula a fɛn fɛn kɛra n'a fɔra ko k'a sɛgɛsɛgɛ bi ka taa lajɛ mun ni mun bɔra a ko la i tɛ jaabi ye an bɛ kalan min fana kɛ kɛba denmisɛnnin minnu bɛ kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye n'an b'u sugandi san o san premier nationalu deuxième nationalu fo ka taa se bokurubaw ma kɛba u bɛ taa mini u bɛ mun kalan kɛ u ka siniɲɛsigi bɛ cogo di jɔn de bɛ yen n'u b'u la kɔlɔsi n'u bɔra Mali kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ nin denmisɛnnin hakɛ bɔra Mali kɔnɔ ɲinan u taara nin kalanbolo in na u taara nin taabolo in na kɛba diɲɛ ye jateminɛ ni ko ɲɛnabɔ de ye dusu waati o ti ko bɛɛ lajɛlen sigi waati ye sen kelen kan mɔnɔbɔ ni hakilisigi ni baara mun kan ka kɛ o bɛ kɛ ni maaw ye maa minnu fana bɛ fɛn dɔ dɔn u sera ka jaabi kɛ nka kuma o kuma maa minnu ka kow ma se ka foyi ɲɛ jamana ye an b'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu ka taa kura di an ma an bɛ taa mini baara t'i sɔrɔ baara ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo olu hakili bɛ u yɛrɛ la olu t'a fɛ k'a yɛlɛma k'a musaka bɛ don a la n'a fɔra ko ka maa 10 kalan u b'a fɔ ko non ko an bɛnna ka maa 2 o maa 2 fana kalantɔ f'i ka t'o y'i ɲɛ na n'a fɔra ko ka dɛmɛ di mɔgɔw ma bayɛlɛmali ta na sira fɛ i bɛ ala kali k'a fɔ ko min fɔra e sigilen ɲɛna k'o de lawaleyatɔ tɛ ne dugu kɔnɔ nka jɔnni bɛ nin bɛɛ kɔlɔsi kɔlɔsilikɛbaa de ka dɔgɔ kɛba an ka jamana kɔnɔna na n'an b'a fɛ ka bɔ an k'a dɔn fɔlɔ an bɛ ka kalan jumɛn kɛ an denw kunna a bɛ taa wolo mun na bi diɲɛ bɛ ka girin mun kan o ye baara de ye o ye cɛsiri de ye o ti kalan kuntalajan ye kɛba an bɛ misali d'i ma maa joli gɛnna ka bɔ ekɔli la bi na an bɛ taa an ka moto d'u ma u k'a dilan maa joli bɛ bi Malitel da la n'u ma u tɛ hali u tɔgɔ sɛbɛnnen don nka n'i ka telefɔni gɛlɛyara cogo cogo i bɛ taa di olu de ma maa joli bɛ bi ko olu sigilen don biro butigidaw ni fɛndaw la n'u bɛ kow ɲɛnabɔ ko minnu bɛ maa kalannenw kamana gan sabula u m'a dɔn k'a dɔn k'a ɲɛɲini ko ye ɲɛɲini ni faamuya ni baara ni ladɔnni ni damiya de ye f'an ka ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ u bɛ wari min bɔ ka don kalan na u k'a kimɛli kɛ san o san miliyari ba min bɛ don ekɔli la a bɛ ka mun di Mali yɛrɛ ma dɛ an bɛ ka min yɛrɛ fɔ ko kalan yɛrɛ k'a daminɛ première année ka na 9e année na k'a daminɛ 10e na ka taga bila terminale la kɛba an k'o yɛrɛ kimɛ dɛ a bɛ ka mun de ɲɛ an ye san kɔnɔ an bɛ mun de sɔrɔ a la n'an y'o ye ko nafa la an k'o ɲini fɔlɔ k'o dɔn o mana bɔ yen denmisɛnnin minnu bɛ bɔ u bɛ taa mun kalan kɛ a bɛ nafa jumɛn ye jamana ye mun ni mun de bɛ ka sɔrɔ a la maaw de kan ka ɲini ka nin hakili jagabɔ baara kɛ kɛba an ka maliyɛn joli bɛ kɔ kan bi ni u da tɛ foyi la u tɛ ɲininka foyi tɛ sara u la o mɔgɔ joli joli bɛ yen bi diɲɛ fan bɛɛ fɛ bi n'i ye dɔ kɛ kalan na i bɛ taa baaradege de kɛ wa kɛba gouvernement kelen tɛ baara di maa ma dɛ fo kɛnyɛrɛyew de ka sinsin kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔw olu bɛ se ka min di baara la san kɔnɔ gouvernement tɛ se k'a di hali san 10 kɔnɔna na olu ka tile kelen baara san kelen baara dilen nka bɛɛ de ko n ka don gouvernement baara la concours mana dabɔ an ka karew bɛ fa an ka dugudaw bɛ fa an ka commissariats bɛ fa certificat de nationalité ɲini yɔrɔ polisiw la gendarmerie la yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ fa tewu nka n'a kun cɛra pewu
o bɛ taa don mun na polisiya gendarmeya sorasiya baara mun bɛ n'o kan ka jamana mafa n'o ye sɛnɛ ye n'o ye baganmara ye n'o ye mɔni ye i t'o recrutement mɛn i t'o maatako mɛn i t'o foyi mɛn min bɛ se ka jamana yɛrɛ taa ɲɛ ka jamana nafa nka bɛɛ lajɛlen sigilen don ko n kɔnɔ lankolon kana to e dun tɛ ka fɛɛrɛ tigɛ foro bɛ e bolo ji bɛ e bolo kɛnɛ bɛ e bolo fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ e bolo jɔn de bɛ o hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ san kɔnɔ sɛnɛkɛlaw mago bɛ maa joli la yaasa an ka dugukolo min bɛ a ka se ka sɛnɛ san kɔnɔ jɛgɛmɔnaw mago bɛ joli la baganmaralaw mago bɛ mun de la kiba i tɛ ni miirina ninnu mɛn anw fɛ n'i ye miirina ye dɔrɔn italiyɛn dɔw nana n'a ka projet ye o mago b'an ka fɛn dɔ la u bɛ na o bɔ yan ka t'o feere dafɛ jamana dɔ la ka taa fɛn acropole dɔ sigi yen n'u ye ka hakili jagabɔ kɛ dɔrɔn dɔw nana ni projet dɔ ye k'a mago bɛ dugukolo fan dɔ la u bɛ taa yɔrɔ dɔ tigɛ ka d'o ma o ka t'i sigi o kunna anw b'anw sigi bamakɔ yan k'o tubabukan fɔ k'a tɔ bila ka taa togodaw la n'a fɔra don min na ko ɲɛmɔgɔ bɛ taa an bɛɛ bɛ sɔrɔ ka boli ka taa togoda la ka taa lajɛ kɛnɛ yɛrɛ jumɛn don fɔlɔ k'a sɔrɔ depuis ala k'an da an sen ma se o bɛ yiriwali ko fɔ cogo di n y'a f'i ɲɛna o don ko n ko japonɛw nan'u jɔ an ka pɔn kan Balabugu pɔn kan u kasira de ko nin ye baji dalen ye a fan fila bɛɛ hali yiriwali sonin kelen a t'a kan ba fan fila bɛɛ Bamakɔ so kelen tɛ yen k'a bɛ mago dɔ ɲɛ ko ka nafolo dɔ ladon jamana kun u ko k'o ye pɛriti de ye o tɛ se ka kɛ jamana ba kɔnɔna na i b'a ta fo Kulukoro k'a ta fo Kayi ba kankun n'a kankun foyi t'a la damanda ni fɛnw kɔ ani daragiw a kɔlɔlɔ ye mun ye bi an ɲɛ b'an ka ji kɛcogo la bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la yaasa ka se ka baara di ekɔlidenw ma kaba kalan kuntalajan in an k'o lajɛ k'o jɔ kalan mun bɛ mɔgɔw nafa min bɛ baara d'u ma min b'a to u ka siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ ka bɔ bɔlɔnkɔnɔ yaala ni fɛn in na ani ka kɛ kuma o kuma a tɛ sɔɔri yɔrɔ ɲini karisa ye wa a mɛnna yan koyi kabini a tilara kalan na a tɛ ka fo ka ban cogo di jamana ɲɛmɔgɔw de kan k'olu fɛɛrɛw tigɛ k'o lawaleyaliw kɛ sifinw fana ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ ko ala ma bɛɛ da biro kɔnɔna kama dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ sɛnɛkɛlaw de ye dɔw bɛ kɛ mɔnikɛlaw de ye dɔw bɛ kɛ jagokɛlaw de ye dɔw bɛ kɛ yiriwalikɛlaw de ye hakili jagabaw de bɛ kɛ maliyɛn minnu bɛ kɔkan bi fɛɛrɛ minnu b'u bolo se minnu b'u la dɔnniya minnu b'u la an ka wuli an ka s'u ma sori sako ɲana camanba de bɛ Canada bi keba u n'u ka sɔrɔ n'u ka dɔnko n'u ka fɛnw sigilen don u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min Amadu Togola Musa Togola Bakari Togola Kɛjɛ ninnu ɲɔgɔnna caman de bɛ bi Oyo Ottawa ani dugu tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna keba Namori n'a ɲɔgɔnnaw a Pipɔgɔden Miriam bɛ ɲini ka n'u la u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ don cogo min an ka jamana kɔnɔ ne y'a mɛn o don ko Brésil ko min bɛ carte ɲini ko ɲɛnabɔ Brésil k'o ye maliyɛn ye keba ne sara o k'a bɛ carte n t'a dɔn 900 wa joli de k'a b'o de dilan miniti joli kɔnɔna na ko k'a ko bɛɛ bɛ maliyɛn dɔ de bolo an taara k'an bɛ taa papiye ɲini aw ka fɛn in tɔgɔ ye di Venezuela journaliste ka ɲɔgɔn ye diɲɛ ɲɔgɔn ye ba in papiye ɲinitɔ de fɛ u ye nin fɔ ne ɲɛna ko ne nana retard la ko papiye dili datugura k'olu ye sɛbɛn ci waati min ko ne ma ko nka ko n k'a lajɛ ko maliyɛn dɔ de bɛ Brésil fɛn na ko n'o sera k'a dayɛlɛ ne ko n ko jumɛn ko maliyɛn dɔ kiba yɛrɛ ka nin lajɛ o de la hali tɔ minnu sigilen don yan tiɲɛ don dɔw bɛ bi u b'a fɔ ko olu ye maliyɛnw ye kɔkan maliyɛnw ye nin y'u san 100 ye Bamakɔ yan mais kɔkan maliyɛnw don an sɔnna o tɛ problème ye nka aw bɛ ka mun ye Mali ye aw kɔni t'a fɔ aw ka CNT jɔyɔrɔ n'aw ka conseil ni fɛn jɔyɔrɔ ninnu o bɛ mun de ɲɛ Mali ye aw yɛrɛ bɛ ka mun ɲɛ Mali ye aw kana fɛn ɲɛ sa aw bɛ tɔn min kɔnɔna na maliden minnu bɛ kɔ kan a y'u lase an ma aw ka sɛbɛnw sigi aw ka na n'u ye aw ka sɔn nɔgɔya don u ni gouvernement cɛ u tɔnɔ ka se ka sɔrɔ jamana fɛ keba an mago b'o o de la bi baara ko ka dɔ ka bɔ a la ne t'a fɔ ko baarakɛbaliya bɛ k'a fɔ ko baara ko a bɛ komi lakana ko n'i ko lakana ko kɔni ko n y'a ko bɛ kɛ ka ban k'a ɲɛnabɔra o tɛ tiɲɛ ye dɛ baara fana k'i bɛna baara di bɛɛ ma o fana tɛ tiɲɛ ye kɛnyɛrɛye b'u ta kɛ nka fɛɛrɛw de kan ka sigi sen kan kɛnyɛrɛye ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ kalan min kɛ a baara nafa ka kan nka kibaw de tɛ anw fɛ yan mɛnɛ e bɛ taa ko science juridique o bɛ kɛ mun ye avocat IC o joli b'an bolo bi sa i bɛ taa kalan kɛ ko sociologie wa n t'a dɔn jumɛn ni jumɛn o bɛ taa wolo mun na o bɛ mun ye jamana ka sɔrɔko la bi
sɛnɛkɛforow b'an bolo kungow b'an bolo ji bɛ an bolo bagan marayɔrɔw b'an bolo fo maaw bɛna an ka baganw n'an ka fɛnw ta ka taa n'u ye hali anw ka sikɔlɔ kiba jamana wɛrɛ de tun bɛ tɛgɛnɔ k'o la yaasa u ka se ka feere jamana o ka se ka sanga sɔrɔ jamana fan wɛrɛw la an ka sɔmɔsiw n'i taara baɲangara kiba i bɛ jaba de ye n'i taara dire i bɛ mangoro ye cogo min na yanfoyi la i bɛ jaba de fana ye ten dire i kaw fɛ a tolilen dire n'i taara gunda i bɛ woso ye woso f'i dabali bɛ ban mɛ maa tɛ yen fɛɛrɛ tɛ yen fɛn fɛn bɛ don ka se ka k'a baaraw kɛ olu tɛ yen mɔgɔw ti sɔn bɛɛ ko Bamako bɛɛ ko dugubaw bɛɛ ko n ka pari bɛɛ ko n ka don biro kɔnɔ wa bɛɛ ko n ka dumuni kɛ o tɛ taa o a so ye min fɔ o don o dɔw de b'i jɔ ka muɲu kɛ yaasa dɔw ka lafiya tubabukan ba fɔ in tɛ o ka bɔ don o don Facebook kan n dara yan fɛ n ye nin kɛ o tɛ o a bɛ ka wolo mun de la a jaabi ye mun ye a ye mun ye jamana ye an ka APJ an ka FAFPAw an ka ANPw a kiriti karataw u ye mun ye jamana ye u ye baara di jɔn ni jɔn ma n'o bɛ ka baara k'a la bi ka maa wɛrɛ don baara la ka se ka nafa ɲɛ kiba an bɛ marakaw fo yan han olu y'a faamuya anw ɲɛ a mɛnna jeune diplômé sans manger marakaw fɛ yen n'i ma wari da sɔgɔma i tɛ dumuni kɛ dɛ wa n'i mɛnna la fana i bɛ wele jɔn na diyagoya don i ka taa dɔ kɛ cɛsiri waati de sera fo an ka bɔ ekɔlisobaw wari tali la ka di ekɔli privé tigiw ma ten a ekɔli privé bɛ mun ɲɛ an ye u bɛ ka mun d'an ma san joli an bɛ nin na jamana nafoloba bɛ taga don ni kɛnɛya fɛn yɛrɛ bɔra ye kiba ni lakana bɔra ye sisan ekɔli musaka de ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye nka a bɛ ka mun de di an ma a bɛ ka kalan jumɛn d'an ma ekɔliso jumɛnw de don jɔnniw de ta don numanbolo de bɛ k'a ta k'a di kinibolo ma wa olu ka sɛgɛsɛgɛ kɛ jateminɛw kɛra k'a jira k'a fɔ ko kalanso caman bɛ yen bi kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ caman bɛ yen bi u ka kalanso tɛ sen kan ɲɛnɛmaw bɛ yen dɛ mɛ kolon caman fana bɛ yen maa minnu bɛ baara dege baara ninnu kan ale ni sala ninnu ka kalanso ninnu ɲɔgɔnna ninnu gouvernement tɛ olu lajɛ o minnu bɛ mɔgɔw dege baara la k'a fɔ ko i ka se ka nin yɛlɛma i yɛrɛ i ka se ka i dahirimɛ sɔrɔ olu t'olu gouvernement man teli k'olu la n'i ye gouvernement ye k'olu la i b'a fɔ ko maa ta saa bɛɛ maa ta wa n'u y'a di fana k'a fɔ ko an ye bafulu ta k'a di kiba ma kiba ye bafulu sɔrɔ ɲina commune 6 la yan maruba y'a sɔrɔ commune 4 la yan fɛ san banna kiba a ye n'a k'a ɲɛfɔ a ɲɛna dɛ aw ye joli sɔrɔ a sera ka maa joli bolo o de tɛ anw fɛ yen k'a di dɔrɔn k'a di kɔmasegi t'a la a bɛ di min ma o b'a dɔn ko kɔmasegi t'a la wali n'a y'a diya a bɛ taa feere o de kan ka dabila jamana kan ka bɔ o de kɔnɔna na ka ɲɛsin sɛbɛ ma an bɛ kuma misɛn minnu na nin ye kiba an bɛ ko minnu na ko minnu bɛ bi ni ko minnu tɛ nafa ɲɛ jamana ye n'an ma bɔ olu kɔnɔ k'an ɲɛsin sɛbɛw ma k'an ɲɛsin cɛsiri ma k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn lagosi ni ɲɔgɔn lamaloya ni kuma kuntan fɔw ni kirikarako ninnu na k'an ɲɛsin jamana ma don dɔ la a bɛ gɛlɛya dɛ yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna n ko ni ne ye zoro 50 sɔrɔ bi ne bɛ taa an n'a ɲɔgɔn na caman don dɛ kiba i tɛ dɔ sɔrɔ dɔ la a tɛ taa dɔ wɛrɛ ɲɛɲini aw fila ti kɛ dɛ aw bɛ balo mun na n ko dɔ de bɛ ka sɛgɛn kɛ fo an ka sɔn de baara in de ma o de ka fɔ denmisɛnninw ye aw ka bɔ meeting ba organiser ninnu na conférence ba ninnu ni sɛbɛnba minnu bɛ ta ka d'aw ma nafa fosi tɛ a la sɛbɛnko tɛ Mali la bi a t'a la sini Mali mago bɛ mun na cɛsiri ni wulikajɔ o de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la o de bɛ jamana taa ɲɛ fosi tɛ se k'o kɛ ni denmisɛnninw ka wulikajɔ tɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan ka kalanko lajɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan ka baarako lajɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan ka mɔgɔw ta cogo lajɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan minnu bɛ bila ɲɛmaayaw la k'u lakɔlɔsi u bɛ ka mun baara kɛ maaw bɛ bɔ tuma o tuma anw fɛ yan kiba 100 sarada la nin baara hakɛ sɔrɔla Mali kɔnɔ 20 sarada n'i taara sɛgɛsɛgɛ n'i y'a baara ni dɔw sɛgɛsɛgɛ kiba i bɛ masaya sigi ne yɛrɛ bɛ min di maaw ma baara la olu yɛrɛ dɔw t'o di yɛrɛ an ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye an ka baara kɛ an ka bɔ ninnu kɔnɔna na sɔgɔmada in na nin ye cadeau ye kiba k'a di an ka premier ministre ma a bɛ Japon nin waati in na a k'a dɔn k'a fɔ ko baara fanba bɛ ale de bolo Maju Sɛnbara tɔgɔ bɛ fɔ mun na a y'a cɛsiri Ba Seydou Sira tɔgɔ bɛ fɔ mun na a y'a cɛsiri Seydou Nantume ne ye a ye yan kiba Badalabugu
nar jeliba la balabukaw tulo bɛ na nar jeliba an ye seru na tun ye babinin tigɛlen de tun b'a sen na bi yan nka a y'a cɛ siri de ala ma hinɛna banu numanzanana gayilaw Shekumar Bacilu Yusuf Bacilu keba y'u cɛ siri de babu yaraw u ye dɔ de kɛ Musadɛk Bali min filɛ nin CNP mun na a fa ye min kɛ Bamakɔ yan mɔgɔw tulo b'a la Sidi Boubacar Bali u y'u cɛ siri de Amari Ndaw Sori Konanjiw Saliya Ndaw Segukaw fɛ yen Bonne Étoile Ya An keba ninnu cɛ siri de u ye baara de kɛ Kosilabugu Kita tigi Keta Badlabugu u y'u baara de kɛ u ma daga sunɔgɔ kɛ dɛ n'i y'a y'u tɔgɔ bɛ k'a fɔ u bɛ ka tanu hali bi Gayila a ye dɔ de kɛ ka taa minnu b'a kɔ f'u k'o de dɔn ko tulonkɛ in tɛ waricɛ in tɛ warilanɔgɔ in tɛ yaada in tɛ kafa in tɛ nin bɛ n bolo tɛ i bɛ ka mun de kɛ mɔgɔw mago b'o de la bi ne bɛ fɛ ka waso ni n ka jamana nafolotigiw ye min na kɛba n taara i ka izini lajɛ maa 1000 maa 2000 bɛ baara k'a kɔnɔ n bɛ se ka n sigi ka waso ni ye o la n bɛ se ka waso ni nafolotigi ye mun na kɛba n'i sera ka foro sigi sen kan i ko Burama Jawara min ɲɔgɔnna kɛ n bɛ se ka waso ni nafolotigi ye mun na Sori Kɛmɛso ninnu bɛ hakilina minnu sɔrɔ k'a sigi sen kan ka baara di mɔgɔw ma maa minnu bɛ se k'u yɛrɛ ta an bɛ waso ni olu de ye n'o tɛ fɛn minnu bɛ ka kɛ nin ye n'i ye maa kɛ jɛgɛ dunna ye kɛba i ma jɛgɛ minɛ ɲɛ yira a la don dɔ la kɔni a bɛ cɛ ta ɲɔgɔnna k'i la dɛ dayirimɛ ɲini tɛ n'i ma farati u b'i yɛrɛ kɛ dɔ dayirimɛ ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye nin ye an ka bi kado ye an bɛɛ lajɛlen ta b'a la han an bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ a ko la parce que hali baarakɛyɔrɔ faso baarakɛyɔrɔ fana na waleya minnu bɛ kɛ yen o fana kan ka falen dɔw ka baarakɛyɔrɔ bi kɛba u ka bureau kɛlen don restaurant de ye dɔw bɛ yen n'olu sera baarakɛyɔrɔ la ka ban o y'a bannen de ye u mago tɛ fosi la wa juma min filɛ nin ye ta n'o jiginna fana n'i taara fo ni nana ntɛnɛn dɛ ala ka sababu ɲuman kan ye dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira